Hey, Watam, Sifa. Mbappe katansi na yala dondoni. Kafio doni bo singoro. Pana kafsa mo kama. Mais je t'en avais voulu. Ay. Warti mulo. Senti voulu ka botia. Akani dona. T'inquiète pas encore ça mais de ce qu'on a. Fendo sanna doro. Hein? Awo. Ka fendo ni sanna doro. Awo. Iga di son nle. Meni. Ancora? Mu kadi ni kunye. Ibina samoma. Fe min kadi eni kunye. Ni kunye. Parce que o kadi nyom. Kano o samayma. Awo, ya kamera. Nte fosi. Ni ala sonama. Awo. Iya fotu ko mna. Mba bekiti. Problem fetala. Biswa ni tara kana mere. Iwegele me nyene fi memne. Ni me no mandi. Ay ni rebo do. Ali ki kirita boy. Ya fu yeji ko mna. Ne la kan karla ko. Akai. Ni sigi na mbo toke. Ama ketinge. Okay. Kana mere. Bye bye. Après. Oh, ça c'est goké. Comment tu dis? Tiens, Kangardi. Il y a un mot comme un dablan, t'as fait quand même couleur. Il y a formula, a fougu pispa. Pispa, il t'aurait, tu m'aurais dit, tu m'aurais dit, tu m'aurais dit, pispa, eh, auto. Tiens, il vient il retard là ça. Il retard qui? Vous m'avez dit, vous m'avez là. Ah. Ouais, il faut faire piti, hein. Oui. Oui. Ouais, tu as eu pour que? Oui. Manvinga nyini fɛn bɛɛ t'i ka sɔrɔ fɛn ye. I t'o de ta. N bɛ min f'i ye warisogo diya y'a kalama ye an filɛ muso min ka so nin furu kɛ muso in furu n bɛ bi f'i ye ka sini f'i ye muso in furu. Cɛ ne ma tila n ka ko la fɔlɔ an bɔra so kun kama e t'o dɔn an bɔra so de k'a fɔ k'an ka nafolo ɲini ka nafolo caman sɔrɔ ka taa n'a ye so an nakun y'o de ye heyi nin ko ninnu bɛɛ bɛ labɛn. Ka sabali sa wari bɛ ni muso kun mɔbili dagabana fila bolo a bɛ so dagabana kɔnɔ an bɛ to dun an bɛ kini dun an kɔnɔ falen don nin ta. Ne ma ban n tɛ nin si dun hali sisan ne bɔtɔ sisan n'an ka taa senna yala hali ja kuma senna yala ne nin ye l'argent vous délire kuma senna yala ne ye ko nin bila n kun kuma senna yala ne ye. Ngoro kana taa nin bɛɛ tiɲɛ. N'i y'a fɛ n ko ma tiɲɛ dɛ n ko ne b'a bila n kun ten de. E ka taa nin tiɲɛ sa taa nin tiɲɛ kana nin tiɲɛ i bɛna nin sɔrɔ so yan i y'a mɛn an na fɛn ɲini i bɛna nin sɔrɔ i y'a mɛn taa nin don nka n bɛ min f'i ye hali ka yala nin to yen. Munna? Duguba man ɲi. Duguba man ɲi? Duguba man ɲi. Non e t'a dɔn ne bɛ taa ne kun min na n mago bɛ fɛn ɲɛnama dɔ de la dugu kɔnɔna la n b'a fɛ ka t'o de sifilɛ ka na quoi. O tɛ batara fɛn ye dɛ. I tɛ sabali. Munna? I tɛ sabali. Cogo jumɛn na? Duguba man ɲi dɛ. Ne yɛrɛ ka ɲi di. Duguba bɛ maa nɛgɛn de ka sɔrɔ k'i fara i tulo kɔrɔ. O y'a ye ni maa min ma labɛn ka na duguba kɔnɔ n'i labɛnnen na don duguba kɔnɔ maa quoi i b'i sago k'u la k'i tile k'u la n ka cɛ ɲɛ b'a la dɛ ne bɛ taa n y'a f'i ye cogo min na n bɛ taa sisan n bɛ na problème foyi t'a la
ka taa min kana Mo fi mo affaire dɔ bɛ n bɛ an duguba bɛ taa kɔnɔ. ɲɔgɔn fɛ Ayi, ne de bɔra so ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ non, c'est une affaire personnelle. fɛn personnel ye o fɛn fɛn an ka taa ɲɔgɔn fɛ Hey, n ka cɛ to yan. I t'a ɲɛdɔn dɛ. I t'a ka dɔn. Comment attendez? C'est vrai. Wari min d'i ma a diya ne ye. ayi ne ko n ko Ayi, ka sabali sa Aïssa, wari bɛ tiɲɛ sa Aïssa, ne y'a faamu. C'est bon. N t'a ka na. Bonne chance à toi. duguba walahi ko a nana dɔrɔn ko pisipa duguba b'a sen file kɔnɔ baasi tɛ ne kɔni b'a dɔn kɔni ne bɛ nɔ la yan ne tɛ taa tɛ maa ci nka ni duguba ye sɔrɔ a bɛ ko da e kan Dagole ma da ina kada fa mai sa. Ani tina buana. Amma kela da da. Wannan makere. Baste go. Wallahi bastina. Kera fama. Wallahi kerawe. Famidu. Bashfutu. Awia. Ni vale a jumere bien ça. Na kuiti no. Ah bon? Ai ce sala. Taga wili. Adu mga nyingale tanto muna. Mo mana na fama na nga ni ngale de ana no fu pa ko no. Daga wili. Nera kum presele no ka kisa fiye. Kilo kama folo. Daga wili. Daga wili bene ko kodon. Sabula ne mena ka soro ne mafuru. Chete ka soro. Warbe kun. Chete mbolo. Furu nege benna. Daga wili. Kumbe kamana ganna orila. Alhamdulillah bi. Nye cɛ dɔ sɔrɔ. Daga wili du jara ni. Ngo mo nyera la folo. Cɛ bɛ ne bonya de wa? A bɛ ne fɛ de wa? Ni ko diɲɛ fɛn o fɛn cɛ b'a to ne tari la. Wale bilayi. Mi bu gosi. Mais cɛkɔrɔba de don. Cɛkɔrɔba de don. Ye derni I fɛnɛ sa. Ni ala ni kira cɛ I ye muso jɛlen jɛman ɲuman dakaba na I ka t'i yɛrɛ di cɛkɔrɔba dɔ ma k'i den kɛra de. I fɛnɛ sa. Dagole tilala. I b'a kalama muso tɛ cɛ ɲɛ cɛ la. Muso tɛ ɲɛ cɛ la. Tant que muso ni cɛ tɛ fosi. O ye tiɲɛ dɛ. O tɛ tiɲɛ. Terni. An bɛ don min na bi cɛkɔrɔba furu ka di ka tɛmɛ hali jeune furu kan. Ni cɛkɔrɔba mana a surtout muso ncinin n'u y'a sɔrɔ ayi kabako de don. A to n ka kolokolo na koyi. A tɔgɔ de ko Pispa. Ko mun pa? Pispa. Pispa bɛ ne fɛ koyi. A bɛ ne nikun de dɔn wa Ala dɔrɔn de b'a dɔn. Tellement cɛ bɛ ko to ne ta la. Fo n bɛ ye ka n'i y'a ye fo n bɛ content n yɛrɛ ma. I yɛrɛ tɔgɔ? Ne tɔgɔ I y'o tɛ tɔgɔ kelen o. Pispa. Pispa. Wallahi ni ko Pispa dɔrɔn Mun de bɛ na? Yala e b'a dɔn wa? Pili ma deli k'a ye. E dun fɔlɔfɔlɔlen n'u ta mun na sa. Ne fɛ k'i kunna fɛ k'e b'a dɔn. T'a dɔn wale. E t'a dɔn? Ok n'i t'a dɔn I sigi yan. A bɛna sɔn dɔn. I bɛna ye. Dagawuli. Ne yɛrɛ kunkolo bɛ ka su fɛ. Dagawuli kelen. Ne ye fɛɛrɛ ka taa so wɛrɛ. Hali an ma baro bɛrɛ kɛ et puis an famana ɲɔgɔn ma tantɔ ka to tantɔ yala k'e kunkolo bɛ ka dimi k'e bɛ taga furakisɛ bɛ ne bolo so kɔnɔ n m'a d'i ma e b'a dɔn ne ka furakisɛ ninnu a tɛ bɔ Mali la yɛrɛ b'o dɔn n'i y'a ta san a bɛ calmer. Dagawuli wara n yɛrɛ miiri jiginna an ka ko dɔ de la dɛ. Jumɛn la? N hakili jiginna an ka ci dɔ de la. Ci n kan ka ɲɛnabɔ n hakili bɔra pewu n hakili de jiginn'o la dɛ o de filɛ k'an kunkolo sufɛ ko don wɛrɛ sa. Ok ni Pispa kun tɛ na n kɔ n kun bɛ taa k'i bila mais ni n bɔra donc a bɛ na sɔrɔ n tɛ yen quoi n taara a bɛ dimi wa n dun a bɛ dimi fɛn min na n tɛ fɛ k'a kɛ. Terni. Ka dɔgɔya la. Donc Terni i nali diyara n ye sa. Merci beaucoup. Merci. Bye bye. Ne bɛ Pispa fɛ koyi mais est-ce que ni Pispa mana na kuma min na n bɛna n ka du papier kelen d'a ma walayi n m'a kɛ parce que a ka di n ye kojugu.
cɛ non ni ye nin bi a bɛ gɛlɛya dɛ non ŋa cɛ an kɛ mɔgɔ fu de ŋa cɛ f'an ka yira nin na ŋa cɛ ko sumala ba ye nɛrɛ ye comme ta kana san comme na san et puis k'a f'i fɛnɛ kana mɛn et puis a bɛ tila ka continuer quoi ayi non mɔgɔ tɛ don ka so yan bi a tɛ don yan nɔ tɛgɛ ka da nin ka bi a bɛ k'a bolo nkalon ye o il faut que f'an ka sisi la kulonkɛ ni jeli la bi de nin to yen a fana bɛna an dɔn an ye mɔgɔ qualité min non nin tɛ den wɛrɛ ye dabiri nin kɔfɛ a dan bɛ kɛ nin ye quoi parce que i b'a dɔn ko in diginna na dɛ et puis yɛrɛ cɛkɔrɔba cɛkɔrɔba dɛsɛlen o de ye n faga quoi e n'ala cɛ ni yɛrɛ cɛkɔrɔba yɛrɛ min tɛ ko yɛrɛ kunna i b'i pan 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 ka tugu kɔ ko n bɛ taa lamɛn ka na u bɛ taga ne ye Chilimo. Wale. Join Chilimo. Iga chokoroba in. Awo. O dun ni na ye ɲɔgɔn ne kunbɛrɛ. A ko ne ma ko ne ka fi ɲɛna ko a bɛ na bi. Mamadu muso bi. N tɛ o to yen sa. Mɔgɔ feere i muso kɔnɔna fɛrɛ bɛ ban. O ye tiɲɛ. Ɲamɛ ma lajɛ ka na. Nka n terinin dɛ. Yɔrɔ ne bɛ fɛ ka fɛn dɔ f'i ɲɛna. O ye jumɛn? N t'a dɔn ne bɛna faamu. A fɔ ne b'a faamu kɛ. Ne kɔni fɛ. Jeune kanu. O ka kɛ ni kuma caman ni kuma misɛnnin. I b'a dɔn o yɛrɛ o ye diɲɛ ye kanu ye. Mais cɛkɔrɔba kanu. Diya wɛrɛ t'o la ni wari tɛ dɛ. Awɔ. I n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ cucu la. Ne b'a dɔn nin bɛ e fɛ ka se degré min ma. Ne kɔni fɛ. Ni y'i nago 12. I b'a dɔn cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen nɔ n'i ko wari di yan siɲɛ 1 siɲɛ 2 dɔrɔn u b'a fɔ k'a ka sortie kɛ. Ne kɔni o tɛ ne hakilina ye. Mais i bɛ se ka cɛbakɔrɔ nɛgɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ fini bɔ ye. O ye tiɲɛ ye. Ne yɛrɛ ɲɛ bɛ n cɛ in na a kɛlen b'a fɔ a ma dédoyer ten yɛrɛ. Nin t'a kɔnɔ yɛrɛ de. Yɔrɔ dɛ. Bon ne kɔni fɛ i kan ka nin nɛgɛ k'a nɛgɛ i bɛ nɛgɛnni min yɛrɛ dɔn ka to ka wari ninnu bɔ a kunna. Cɛkɔrɔba kanu diya ye mun ye? Wari dɔrɔn. Wari tɛ yan. O de bɛ ne ka dɔn nafa t'a la o. Ne kɔni fɛ o ye ne hakilina ye dɛ. N y'a faamu. Mais i k'i janto i yɛrɛ la dɛ. I b'a dɔn a fɔlɔ-fɔlɔ cɛkɔrɔba ninnu dɔw bɛ u bɛ bamanan dɔnni mun b'u la Ala ni kira de b'a dɔn. O ye tiɲɛ ye dɛ. Ne yɛrɛ siralen b'a don o la. I k'i janto a la o yɔrɔ fɛnɛ na. Awɔ. N bɛ n kɔlɔsi a la. O de tun bɛ An ka taa. Mimi. I terimuso bɛ ka mɛn dɛ. Ne dun y'a fɔ Bibi ɲɛna fɛn ye ci dɔ de donna fɔlɔ. N'a m'a lajɛ ka na a ɲɛnafin bɛ n na quoi. A ɲɛnafinba de bɛ n na. A bɛ na sisan. K'i yɛrɛ kunni digi cogo ɲɛna dɛ. I ka Messi tellement a bɛ lugu la quoi. A yɛrɛ bɛ ka na o. Ma l'amour. Ça. Ouais. Ko bɛ cogo ye. A yɛrɛ fama ye dɛ. Wallahi a kɛra fama ye. K'i tun tantɔ. Kana jiginna ci dɔ cayara ma kojugu quoi. I tɛna kɛ ɲɛnafin min ganni na. O cɛ. Cɛ fana ɲɛnafin bɛ minɛ koyi. Ne ɲɛnafin kun t'i la yɛrɛ. K'a ɲɛ min da. Kan foyi t'i yen nɔ. N fama sa. Wallahi a kɛra fama ye. A kɛra fama ye dɛ. Wallahi. Ça va? Kan jumɛn min? Ne kun fa ɲinɛ ka terimuso fɔ yɛrɛ. Bon a bɛ faamu or que ale sigilen bɛ ne kɛrɛfɛ yan. A ko n ma ko a tɛ mɛn i bɛ na. Awɔ. Ya ya. Ale de ye wele. Ko n ka na. A bɛ cogo di? K'a ɲɛ min da. Wallahi kan foyi t'i I yen. ka ko ni ninnu. Cɛ tun bɛ manqué. Yɔrɔ. N'est-ce pas? Wallahi. I mago bɛ wari dɔ de la. Wari. Joli ɲɔgɔn? 1000. 1000. Ni somakɛ ka nin ɲɛna nanzarakan fɔlɔw bɛ min fɔ ko entreprise wa entreprise. Entreprise. Ni entreprise de ye. N'an taara ni ne ye duguba kɔnɔ waritigi musow muso dagabanaw muso sananjanw a jugunanbaw commerçant baw minnu bɛ butigi baw kɔnɔ. Aïssa ne
Ni ma fɔ n wa kelen ka ca i ma sa ni ye mɔgɔ min ye ne t'a fɛ ne bɛ tugu muso min kɔ ka wa kelen d'o ma o de man di ne ye i y'a faamu wa ah d'accord il y a pas de problème ni minɛ Puta. mais ni m'o ta i b'a kɛ cogo di Merci. oui hein et déjà Awo. Kame don. terimuso il est gentil dɛ Yoro. wallahi après wɛrɛ b'i la Fui ni mabo. nin b'a bɔ d'accord n'i ko ko nin b'a bɔ par plaisir e yɛrɛ ye ne diya ye fɛn de ye ni ma filɛ a bɛ komi ne b'i kɛri kɔnɔ de Sebe. ne t'i kɛri kɔnɔ Sebe. avec ça yɔrɔ nin ye ko ɲalen dɛ nin b'i ka turu sogo n'i ka fɛn misɛnnin bɛɛ bɔ n'est-ce pas bien Awo. voilà Oh. Bijou. e a bɛ kɛ cogo di Wale. e ne diya ye fɛn de ye Yoro. yɔrɔ tellement ni famara k'i ye quoi n t'a dɔn n b'a kɛ cogo cogo Ifna tini nyinu. e min bon n b'a kɛ cogo di mɔgɔ kelen bɛ se ka i labɔ k'i di ne ma o ni min ye Mimi neti bon ni na no so wakati wa sa ni bili. hali bi non il est tellement gentil hali bi yɛrɛ a ye ko bɛɛ kɛ han Sebe. walayi Ngara fama ire. walayi a kɛra fama ye a bɛ cogo di ka ɲi Wale kan fuiti no. donc an bɛ se ka taa munumunu wa walima an b'a kɛ cogo di Kaji drori bikew. han non e bɛ mugu de Sebe. walayi i bɛ mugu No, ngara fama yo wi. walayi a kɛra fama ye i yɛrɛ ɲɛnafinba de tun ye Yoro. ko ni ne ye dɔrɔn n bɛ kɛnɛya de Sebe. Ah. Aha. Ndan sheshi waso. Ai. d'accord problème t'a la nin fana jumɛn Okay. Sita. Nunu taara mɔgɔ t'o fɔ aw ɲɛna mɔgɔ b'a si aw ta la an ma tila denmisɛnnin fɛ k'aw na fɔ cɛkɔrɔba nanta kolo fɛn min yɛrɛ bɛ ka dimi donna han n t'o ne terimuso ye nin cɛkɔrɔba siratɔ in bɔ yɔrɔ min na n bɛ ka sa de quoi walayi bilayi n bɛ ka sa de mɔgɔ b'i si kɛ nin na laa jilaha ilala ni danga wulila mɔgɔ ko a ka jugu koyi fɛn min ne ye ninnu jɛ ni danga wulila sɛ kɔ han a t'a ta yɔrɔ dɔn walayi ne de mana se ka bijou ye nin bijou ɲumanw bɛ ka tugu nin kɔ n t'a dɔn a ye fɛn fɛn nin cɛkɔrɔba siratɔ in na fɛn min yɛrɛ sera a sa dingɛ da la non n salen de don quoi yɔrɔ grand sœur yɔrɔ mo fɛn dɔw ye ne bolo ka se ɲɛna mais ni mana miiri cogo cogo cɛ a maloya de bɛ ka donna ka se ɲɛna Munna Seki? cɛ a ko ye a ma nɔgɔn koyi Ayi a fɔ o tɛ ne ne cɛ o. tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ I la balimamuso de ne ni min bɛ yen e kan k'o fɔ ne e kungo ye ne kungo de wa ne kungo ye e kungo de ni min bɛ yen i b'o fɔ ne ɲɛna. non o ye tiɲɛ minɛ mais a ka gɛlɛn dɔɔni dɛ A mana gɛlɛya togo o togo a tɛ se ka to fɔbaliya ye ne ye. i y'a lamu quoi den dɔ de ne bɛ k'a jateminɛ kare kɔnɔ yan nɔ tile fila nin na mais a ka di ne trop mais ne t'a dɔn n b'a lasɔrɔ cogo min na de O dɔrɔn o tɛ dɔrɔn dɛ ayi o dɔrɔn problème t'o la a to ne ma dɔrɔn. han A to ne ma dɔrɔn. cɛ I hakili latigɛ. wa ne kelen grand sœur wa an bɛ ɲɔgɔn wolo O kɔni. awɔ O ye denni yɛrɛ jumɛn ye fɔlɔ? denni in tɔgɔ Mimi de Mimi. awɔ A to tan. han A ɲɛnɛbɔra yɛrɛ. I cɛ hakili i ko ten latigɛ. I ma da n'a de ko ye min ko diya nin tɛ ne kelen kɔrɔmuso I ma da n'a de ye wa? n ko n dalen don i la sa o de la ne y'a f'i ɲɛna o A banna. awa non o bɛ diya n ye trop Ok. donc an b'a kɛ ten Awɔ han an b'a kɛ ten. donc n kɔni sigilen don ka jaabi de kɔnɔ dɛ Problème foyi t'a la. nin dɔrɔn de tun bɛ ne kan ne Sini. fari Bi bɔ ou ko la sini i bɛ jaabi sɔrɔ. ah ok Problème foyi de t'a la. d'accord fɛn bɛɛ kɔni ka fisa kɔni ko nin ka se yan ko wari t'a bolo a ye ni ba cɛ an bɛ sa ɲɔgɔn na bi o
mun kɛra mun de bɛ yen Mun kɛra bi ne jɔlen bila yan k'e kɔnɔ wa hali kalen fana o ye mun kalen nɔgɔlen ye n ka wari b'i bolo fɔlɔ wa i tɛ jaabi wa awɔ a dan tɛgɛ mais kalen ɲɛna kɛ o ye mun kalen nɔgɔlen ye ne jɔkun ye an ka wariko de ye n'i tɛgɛ wari de a ka ɲi c'est bon ne bɛ taa n ka sira fɛ quoi ayi nɔ sa a kɛra di ayi bukɔn wari kɔn k'o fɔ kɛ ni kalen teliyara dɛ Bijou a bɛɛ ni ba cɛ ne bɛ n kulonkɛ i ni na i bɛ k'i kulonkɛ ne na a bɛɛ ne la nin kɛrɛfɛ i t'a dɔn ne ye mɔgɔ sugu min ye i tulo bɛ na ni m'i tasɔn ne na ni m'i i kɔnɔfɛnw kɛ kɛnɛma mun ye i k'a fɔ ma tu ɲɛmɔgɔden tatɔ la filɛ nin ye nin ye joli ye fɔlɔ mun b'e bolo kɔnɔ jumɛn e bɛ mun kɛ nin wari bɛɛ la ne yɛrɛ bɛ taa fɛn dɔ de san la o k'i ka fɛn jumɛn san a la tulu kɛ cɛ o ɲɛ ti t'i ye sa di ka na i ka di ka na e bɛ taa tulu san cogo di ɲɛ cɛ ne mago bɛ wari la e tɛ se ka wari di ne ma est-ce que i ka kɛnɛ parce que ne kankari kelen da ye bi ta tɛmɛnen kɔfɛ i tulo dayɛlɛ ka n lamɛn dɛ bi ta tɛmɛnen kɔfɛ kana na n lajɔnya ka mɛn ni n ka wari ye ni rendez-vous b'an ni ɲɔgɔn cɛ i tulo bɛ na n'i y'a kɛ n na dɔrɔn i bɛ ɲinɛ n kɔ pewu wa ni n ba cɛ n t'i ɲini bilen est-ce que i tulo b'a la i ye n faamu wa n y'a faamu bon ok donc an b'a kɛ kɔfɛ ka taa ye an bɛ ɲɔgɔn wele est-ce que fɛn dɔ tɛ mun la nin t'a kɛcogo kɔrɔ ye dɛ ne yɛrɛ kun mago b'o la o ka di awɔ a ka di n b'i lamɛn e bɛ ne dɔgɔnin sɛki dɔn sɛki ne dɔgɔnin sa awɔ ne bɛ sɛki dɔn ci min bɛ ne bolo ka f'i ɲɛna a ka gɛlɛn i n'a fɔ a ka nɔgɔn grand sœur n b'i lamɛn sɛki y'a fɔ ne ɲɛna k'i ko ka d'ale ye kosɛbɛ ko nka k'ale t'a dɔn a b'a f'i ɲɛna cogo o cogo ne yɛrɛ ye sɛki jateminɛ nin waati laban nin na sɛki tɛ ka se ka dumuni kɛ foyi kuma dɔ la i b'a kelen sigilen sɔrɔ a bɛ kasi la kasi yɛrɛ fɛnɛ wa walahi mini k'e de ka d'ale ye sigida bɛɛ a ma mɔgɔ wɛrɛ si kanu komi e tɛ a kɔni ma ne ye k'i ban grand sœur ok n y'a mɛn n bɛna hakili jagabɔ kɔfɛ n b'i jaabi min grand sœur ne de m'a f'i ɲɛna ko kɔfɛ n b'i jaabi si binna tɔmɔ minɛn kɔnɔ mimi grand sœur ma ne ka ci f'i ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la i kɔni ka di ne ye kosɛbɛ ne kun sirannen don k'a f'i ɲɛna nka komi a kɛra tan ka ban j'espère que an bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ sisan kɔni est ce que i ka kɛnɛ est ce que fa t'i la sɛki n'a fɔra e ɲɛna k'e ni ne bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ da la o t'e kɔnɔ ko ne y'o muso sugu de ye waati min bɛna min diya o bɛna k'a b'a n bɛ kankari kelen de ye nka k'a siɲɛ fɔlɔ a n'a siɲɛ laban ye i ka ne lajɔ k'i bɛ nin ɲɔgɔn manamanakan fɔ ne ɲɛna n ma lara grand sœur mɔriw n'o tɛ ne bɛ tan d'ale mɔ yɛrɛ yan o tɛ mɔgɔ wɛrɛ fo e sɛki i ka n'a jɔ ni nugu wɛrɛ la